Sherifula TV filɛbaw an bi aw fo ka waleɲuman dɔn anw filɛbaw an kanubaw Mali kɔnɔ Mali kɔka foli waleɲuman dɔn ani barikada an bi o di filɛbaw ni kanuba bɛɛ ma karaw fanɛ ka ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala ta don Ala k'o di ani an kanuba bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ k'a di an ka cɛkɔrɔba ɲuman an ka sababu ɲuman Aseyide Sharif Ousmane Madan Haidara cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o di an ma san 70 ani san 1 an bɛ don min na i ko bi Ala ye o de don a garisigɛ la o caman bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma ana ka denbaya bɛɛ lajɛlen karaw fanɛ an ka jamana an tɛ ɲinɛ a kɔ ba Mali nin jamana in taayɔrɔ tɛ anw na ni jamana in kɔ an b'a ɲini Ala fɛ jamana in Ala ka kolo suma jamana in gɛlɛya min b'a kɔnɔ Ala de bɛ se k'a wuli ka bɔ a kɔnɔ Ala ka bɔ a kɔnɔ Ala ka kow kɛ hɛrɛ o tɛmɛnen kɔ an bɛ établissement Ousmane Traoré Sisawanɛ an bɛ ale ka butiki belebelebaden kɔnɔ min filɛ dabanani na immeuble Nimagala dugu ma Coyi karamɔgɔ fanɛ an bɛ waati gɛlɛn min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin waati in na n'i b'a fɛ ka lafiya kuranko la n'i b'a fɛ ka lafiya sumaya baara la n'i b'a fɛ ka lafiya humidificateur ko la yɔrɔ kelen dɔrɔn don k'a sɔrɔ i ma nimisa i ka waribɔ t'a la Ousmane Traoré Sisawanɛ OTS ale ka butikiw don n y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ batiriw a qualitéw bɛɛ bi yan lithium a kumaba a fitini marque OTS ni marque wɛrɛw ka fara batiri gel-jiw kan c'est-à-dire jimanw o n'a ɲɔgɔnnaw kan karamɔgɔ fanɛ kilimuw fana bɛ yan batirimaw ka se humidificateur fitiniw ma chargeable courant ma tigɛ minnu bɛ se ka heure 14 heure 15 60 litres 64 litres fo ka jigin 20 litres ma nin bɛɛ bɛ yan chargeable hali i t'a dɔn ko courant tigɛ la sumaya baara bɛ kɛ ka suuri fari ka i lafiya bɛɛ panneau a qualité bɛɛ bɛ yan a fitini fara kumaba kan n y'a fɔ aw ye nin waati gɛlɛn na e ka wari bɔta ka n'i ka wari fili fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ka wari di maaw ma minnu b'a dɔn n'i ye panneau dagabana OTS ka panneau dagabana installé ka so a n'a batterie lithium i lafiyala i bɛ san caman kɛ i ti maa yɛrɛ wele ko a ye n'a lajɛ a bɛ cogo min na tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja garisigɛ ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma nin dabanani kelen in na butiki min bɛ yen a bɛ butiki 5 bɔ immeuble Turela la butiki kelen bɛ yen k'a ɲɛsin yanni i ka se Monturuba ma butiki kelen bɛ yen Imamu Bala Kale ka carré butiki 2 bɛ yen Dibina na butiki kelen fana bɛ yen Goloni na butiki wɛrɛ bɛ yen marque OTS fo ka taa se Moribabugu butiki wɛrɛ bɛ yen o tuma an b'a ɲini Ala fɛ nin bɛɛ ye OTS ka butikiw ye minɛn fɛn fɛn bɛ yen n'an bɔra k'a fɔ nin butiki ninnu na a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nin butiki wɛrɛw la sɔngɔ damatɛmɛja la karamɔgɔ fanɛ ɲininkali minnu b'an bolo baara kɔnɔna na émission kɔnɔna na maaw bɛna bɔ a kalama ni Ala ka jɛ ye an ka tɛmɛ ni baara ye inshallah e ni ce baasi t'i la n ko n b'i ɲininka dɔɔni don n'i gɛnna n b'a fɛ ka yelen don i ka so ni OTS ka ampli chargeable ye yelen ka bɔ a si ka nin ka di ye nin ka di ye nin ye fɛn dɔ de ye fa t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo fa t'a la ba t'a la a bɛ wolo fɛn jumɛn fa t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo mais a bɛ wolo kosɛbɛ est-ce que o tɛ courant ye courant non courant tɛ n terikɛ merci Ala ka siw di merci beaucoup n kɔrɔkɛ o tuma i siran bɛ de yan ma siran dɛ n y'a dɔn baasi kɔni tɛ e la fiyewu alhamdulillah ni b'a dɔn baasi tɛ n na n ko an bɛ waati gɛlɛn min na n y'a kanu de ka yelen bila i ka so marque OTS ka ampli chargeable hali ni courant tigɛla yelen bɛ t'u ka so maa bɛ nin dibi ko fɔ maa ye bi maa t'o fɔ maa si ye n y'a dɔn i labɛn bɛ kosɛbɛ ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ de ye faden t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo fa t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo o kugeni kugeni ye jumɛn ɔ cɛ duuru tɔ fɔ n bɛ daminɛ ala i b'a teliya arnɛ kelen adama fila alifa a jala n ye n b'i ɲininka n'i gɛnna n b'a fɛ ka yelen dɔ de d'i ma OTS ampli chargeable hali ni courant tigɛla min mɛnna ne bɛ to yen n bɛn'o de d'i ma n y'a dɔn o ka di ye
Bon n'i y'a sɔrɔ a ka di n ye. A diyara n ye. I bɛ cɛ 5 to a fɔ n ye min bɛ daminɛ a la i b'a teliya karamɔgɔ fana cɛ 5 bisimila. Abdoulaye. Abdoulaye kelen. Amadou. Amadou Fila. Ali. Ali Saba. Umar. Umar t'a la. Non. Cuka. Ngɔrɔ. E ni ce. Awɔ n Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. N k'i douane don n y'a dɔn siranko nin t'o la. Awɔ. Nin de ye hôtesse k'ampoule chargeable ye. N b'i fɛ ka yeelen bila i ka so n'i sɔnna. O ka di ye. N'i y'a sɔrɔ a ka di n ye. N ko nin ye fɛn dɔ de ye. Fa t'a la ba t'a la nka a b'i wolo. Fa t'a la ba t'a la nka a b'i wolo. O ye fɛn jumɛn? Fa t'a la ba t'a la a b'i wolo. N t'o tiɲɛna n t'o dɔn. Ɔ tuma i ka taa. Merci beaucoup, merci. Chuka! Maru, et toi Aïdi? Maru. Maru ye baara jumɛn kɛ? Motoboli. Motoboli. Telimani boli. Maru n b'i ɲininka i douane don n'i gɛnna. Dibi bi maaw ka so an bɛ don min na i ko bi. Nin de bɛ wele ko dibi fara. Ɲama ne ba kana tɛmɛ. Nin de bɛ wele ko dibi fara hôtesse k'ampoule chargeable. N'i gɛnna b'o d'i ma i y'a mɛn? Awɔ n y'a mɛn. E labɛn bɛ? N labɛnnen don. Muso 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya. Aminata. Kelen. Awa. Fila. Asetu. Saba. Aseta. Asta nani? Aminatu. Aminatu y'o fɔ o. I ye Aminatu fɔ. E ye Aminata fɔ siɲɛ 2 o. Segin a kan a kɛ cɛ tɔgɔ ye. Cɛ. Adama. Adama kelen. Asan. Fila. Asa ye muso ye. Cuka. E ni ce. N ce. Nin minɛ. Maa t'a dɔn ni nin y'i ta ye. Nin de bɛ wele hôtesse k'ampoule chargeable. Nin de bɛ dibi fara ka bɔ i ka so hali ni courant tigɛla. Maaw bɛ yeelen ye e ka so hôtesse k'ampoule don. N bɛna nin d'i ma i bɛ taa n'a ye. O bɛ bɛn i ma. Nin ye fɛn dɔ de ye. Faden t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo. Fa t'a la ba t'a la mais a bɛ wolo. Nka a bɛ wolo. O ye fan de ye. Fan. O tuma fan bɛ bɔ sanfɛ ka na. Ayi a tɛ bɔ sanfɛ ka na. Non, merci beaucoup. Cuka. Ne bamuso e ni ce. N sante. N y'a dɔn baasi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ. I denkɛ b'a fɛ ka yeelen d'i ma hôtesse k'ampoule chargeable. Nin ko ni ampoule maa t'a ko fɔ maa ya yeelen ka bɔ a si ka ca. I bɛ nin ja dɔn? A ka di n ye kojugu. Ala k'a to i k'a sɔrɔ. Amina. I b'i muso 5 to a di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya. Awa. Kelen. Aminata. Fila. Cuka. N bamuso i ni ce. Nse Baasi t'i la. tɔɔrɔ tɛ. I denkɛ b'i ɲininka n'i gɛnna n bɛna hôtesse k'ampoule chargeable kura bɔlen nin yeelen ka bon a si ka ca. Ne ba i bɛ nin ja dɔn wa? Awɔ n b'a ja dɔn. Ni courant tigɛla a minɛnen bɛ to n bɛn'o de d'i ma o ka di ye? A ka di n ye. Cɛ 5 to a di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya cɛ 5. Abdoulaye. Kelen. Amadou. Fila. Amara. Saba. Cuka. N bamuso i ni ce. Nse. I y'a dɔn baasi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ n na. Kana siran i denkɛ don n'i gɛnna. Hôtesse k'ampoule chargeable kura bɔlen min yeelen ka bon a si ka ca. Nin ja tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ni courant tigɛla a minɛnen bɛ to yen fo ka taa dugu jɛ. N bɛn'o de d'i ma a ka di ye? A ka di ye. E labɛn bɛ. Muso 5 to a di yan i b'a teliya min bɛ daminɛ a la bisimila. Aseta. Kelen. Asan. Fila. Awa. Awa. Saba. Aminata. Nani. Aja. Aja. Ne ba y'a sɔrɔ sa mais a ja tigɛla. Non awa i gɛnna. Wa i ni ce i ni baraji. Merci beaucoup. Merci. Cuka. Makɔrɔ. Naam. E ni ce. N b'a n ce. Baasi t'i la. Baasi foyi t'a la. N k'i denkɛ b'i ɲininka n b'a fɛ ka fɛn de d'i ma min ko b'i ye. Kosɛbɛ. Nin ne ye hôtesse k'ampoule chargeable a yeelen ka bon nin ye kura bɔlen ye. I delila ka nin ɲɔgɔn na ye? N y'a ye mais n ma deli k'a san. A tuma a bannen filɛ n bɛna nin d'i ma fufala k'i bɛ taa n'a ye n'i gɛnna o ka di ye? A ka di n ye kosɛbɛ. Nin ye fɛn dɔ de ye fa t'a la ba t'a la nka a b'i wolo. A kɛn bɛ k'i denkɛ kamana gan kosɛbɛ fa t'a la ba t'a la nka a b'i wolo o ye fɛn jumɛn? Fo n'o kɛra yiri ye. Jiri ya? Awɔ. Fa tɛ yiri la ba t'a la a bɛ wolo. Fa tɛ jiridɔnnaw y'o fɛ yen. Yiri kɔni bɛ wolo de. Jiridɔnnaw ko fa ni ba bɛ jiri la dɛ. Ayi fa t'a la. A bɛ den sɔrɔ fana. O ye ka hakilina ye? O ye ne ka hakilina ye. O tuma an k'o to yen muso 5 tɔgɔ fɔ n ye min bɛ daminɛ a la i b'a teliya. Adamu kelen. Amara Fila Aïcha Amara i ko Amara de ya
e ma ko muso wa Amara muso tɔgɔ bɛ Amara ayiwa bisimila i b'a teliya Aisha kelen Adam Fila Hawa Saba Amara o cɛ ye Chuka Ngoro i ni ce Ante. n y'a dɔn basi kɔni t'i la Basi foyi t'an na. n ko i dɔɔni don n b'a dɔn siran kɔni t'a la Non siran dɛ. min ɲininka n'i gɛnna i siranna Non mais siran. ni ampulu in ma deli k'a ye ɲɛna ni hôtesse ka ampulu kurabɔlen chargeable ye n yelen ka bon si ka ca n b'a fɛ ka nin d'i ma i k'a si filɛ o ka di ye A ka di n ye kojugu. kosɛbɛ yɛrɛ. i bɛ muso 5 to a di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya muso 5 Ami kelen Aïssata Fila Chuka Ngoro i ni ce Manche. n y'a dɔn basi kɔni t'i la Basi tɛ n na. kɔri siran tɛ Non ma siran. n b'a balen filɛ n b'a fɛ ka hôtesse ka ampulu chargeable in d'i ma min yelen ka bon a si ka ca ni courant tigɛla e bɛ dibi ye matɔw ka so nka yelen b'i ka so n bɛna nin de d'i ma i ka taa n'a ye u bɛ bɛn i ma Awɔ ka di n ye. nin ye fɛn dɔ de ye fa t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo o ye fɛn jumɛn Cɛ n terikɛ non n t'o dɔn. fa t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo Non n t'o dɔn. nin ye fɛn dɔ de ye n'i y'a bugɔ a b'a ta sara diyagoya hali n'i yɛrɛ fa i mana bugɔ dɔrɔn a b'a ta sara o ye fɛn jumɛn Non n t'o dɔn. o tuma e ka taa Chuka e ni ce Mante. kɔri siran tɛ Non siran dɛ. n k'i dɔɔni don an fila damaw tɛ yan Awɔ. o tuma n b'a nɔgɔya i ma nin ne ye hôtesse ka ampulu chargeable ye i delila ka nin ɲɔgɔn na ye N delila ka ye. e tan Awɔ. nin yelen ka bon a si ka ca n bɛna d'i ma i ka taa n'a ye o ka di ye O ka di n ye. cɛ 5 tɔgɔ min bɛ daminɛ a la n balimakɛ kana dɛsɛ o la dɛ i b'o teliya Cɛ 5. min bɛ daminɛ a la kɔni N tɛ se k'o fɔ ta tiɲɛ yɛrɛ la. i tɛ se ka muso 5 fana ta fɔ N tɛ se k'o fɔ ta. o tuma n balimakɛ e ka taa e ka taa Chuka Ngoro e ni ce a man ce basi t'i la basi foyi tɛ n na e bɛ nin hôtesse ka ampulu i b'a dɔn wa ayi n t'a dɔn k'a d'i ma a ka di ye awɔ a ka di ye kosɛbɛ awɔ nin ye fɛn dɔ ye n'i y'a bugɔ a b'a ta sara o ye fɛn jumɛn hali n'i yɛrɛ fa n'i y'ale bugɔ dɔrɔn a b'a ta sara o ye fɛn jumɛn o ye saga n t'o dɔn saga e ye saga san e ko n'i y'a bugɔ k'a b'a ta sɔrɔ o ye fɛn jumɛn kana saga fɔ dɛ sa sa kelen kelen yan awɔ o tɛ e ka taa k'an b'u fo a banna o merci Chuka labɛn n terikɛ i ni ce n b'a ni ce basi t'i la basi n bɛna hôtesse ka ampulu chargeable d'i ma i b'a kɛ soma sama ye n ye nin don aw ka so yelen ko banna nin ka di ye a ka di n ye e labɛn bɛ awɔ nin ye fɛn dɔ ye fa t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo o ye fɛn jumɛn yiri jiri tɛ k'an b'u fo han Chuka e ni ce Ante. basi t'i la Basi foyi tɛ. i dɔɔni don n y'a dɔn siran kɔni tɛ yen Non basi foyi tɛ. a banna n bɛna hôtesse ka ampulu chargeable in de d'i ma nin ye kurabɔlen ye yelen ka bon a si ka ca i bɛ nin ja dɔn hali ni courant tigɛla mɛnɛnen bɛ to yen Wa mɛ n dɔn kojugu. i bɛ dɔn Wa. nin ka di ye Non nin ka di n ye kojugu. nin ye fɛn dɔ ye n'i y'a bugɔ a b'a ta sara hali n'i yɛrɛ fa a b'a ta sara o ye fɛn jumɛn n'i y'ale kɔni dasi n'a m'i dasi a tɛ lafiya fiyewu hali n'i yɛrɛ fa a b'i dasi O tɛ mɛlɛkɔ ye. e mɛlɛkɛ non mɛlɛkɛw tɛ Chuka Ngoro e ni ce Alhamdulillah. tari basi kɔni t'i la Basi foyi tɛ n na. i ka denbaya Alhamdulillah. n b'i ɲininka i dɔɔni don n'i gɛnna nin ye hôtesse ka ampulu chargeable kurabɔlen de min yelen ka bon a si ka ca Ngoro n'i ye nin sɔrɔ a ka ɲi dɛ Kosɛbɛ kosɛbɛ. nin ye fɛn dɔ de ye fa t'a la ba t'a la nka a b'i wolo o ye fɛn jumɛn Fa t'a la ba t'a la. nka a b'i wolo A bɛ wolo. I tuna n kan. Ngoro ala ka siw di Chuka n bamuso e ni ce nse tari basi t'i la alhamdulillah i denkɛ don n b'i ɲininka n'i gɛnna awɔ ɲa i gɛnna dɛ n bɛna ne d'i ma nin ye hôtesse ka ampulu chargeable kurabɔlen ye min yelen ka bon a si ka ca ne ba i bɛ nin ja dɔn hali ni courant tigɛla yelen bɛ to i ka so i bɛ dibi ye matɔw ka so o de ye nin ja ye n bɛna d'i ma awɔ i bɛ cɛ 5 to a di yan min bɛ daminɛ a la bisimila
Amidou. Kele. Amadou. Fila. Amara. Saba. Ami. Chuka. Ngoro. Teliche. Nyado basi kondila. Non, basi foyi tɛna. Idwani do. Mini ɲininka ni gɛnna. Me o tɛsi kampulu kurabole ni ɲɔgɔnna tɛ sugu la fɔlɔ. Mini d'i ma yele ka bɔ a si ka ca. Ni ye nin sɔrɔ i tilala de. Mina d'i ma. Nin ka di ye? Awɔ, ka di n ye kosɛbɛ. N ko nin ye fɛn dɔ de ye. N'i y'a bugɔ a b'a ta sara hali n'i yɛrɛ fa a b'a ta sara. O ye fɛn jumɛn? Hakɛ. Ɔ hakɛ tɛ e ka taa. Chuka. Ngoro. I ni ce. Wante. Basi t'i la. Basi. I dɔɔni don. Kana siran dɛ. O tɛsi ka bulu chargeable don kurabɔlen don. Min'o de d'i ma i ka taa n'a ye a ka di ye. Fɛn dɔ b'an bolo fa t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo. O ye fɛn jumɛn? A wolo. A bɛ wolo. Non, t'o dɔn. Ɔ e ka taa. Chuka. Ngoro kɛ i ni ce. Tari basi kɔni t'i la. Non, basi. O tɛsi Usman Traoré Sisan Wane a kan bulu kurabɔlen fila bolo. Nin yelen ka bɔ a si ka ca chargeable don. Ni courant tigɛla nin bɛ si ka so da la yelen b'i ka da la. N'i ye nin sɔrɔ a ka ɲi. Kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Nin ye fɛn dɔ ye. N'i y'a bugɔ a b'a ta sara hali n'i yɛrɛ fa. O ye fɛn jumɛn? N'i y'a bugɔ a b'a ta. A b'a ta sara. Courant. Courant? Maa bɛ courant bugɔ de ye. N'i ye courant bugɔ o y'i talen lahara koyi. Chuka. Ngoro. I ni ce. Tari basi t'i la. Basi foyi tɛ. N b'i ɲininka i douane don kana siran kana tamakiya. Nin ye hôtesse ka ampulu kurabɔlen i ɲɛ bɛ nin na. Ne yɛrɛ kuma deli ka nin ɲɔgɔn na ye fɔlɔ n bɛna nin d'i ma yelen ka bɔ a si ka ca i labɛn bɛ. Labɛnnen don. I bi cɛ 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ A la i b'a teliya bisimila. Ablaye. Kele. Amadou. Amadou Fila. Chuka. Ngoro. E ni ce. Basi t'i la. Basi la. N bɛ fɛ ka ne d'i ma i douane don n'i gagné o tɛ se ka ampulu chargeable kurabɔlen. Nin bɛna d'i ma fu falaki. N'i gagné o ka di ye. Kosɛbɛ. E labɛn bɛ. Kosɛbɛ. Nin ye fɛn dɔ de ye. N'i y'a bugɔ a b'a ta sara hali n'i yɛrɛ fa. O bugurinjɛ. O bugurinjɛ. Bugurinjɛ jumɛn? Bugurinjɛ. Ni ye sariwan mugu ni ye tasuma bila sariwan na a bɛ kɛ bugurinjɛ min ye. N'i y'a bugɔ a bɛ ta a b'a ta sara. A banna. E to a ye di. Ne tɔgɔ ye Ali Tarawele Kale. Ali Traoré taa n'i ka fɛ nin ɲɛna taa n'a ye merci beaucoup. Chuka. Serifula filɛbaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn karamɔgɔ Fanɛ an filɛbaw an kanuba minnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi ye le 22 mai 2026 an bɛ hôtesse ka butikiba in na immeuble Nimagala Duguma Coyi Doifiyɛba la n'an b'a wele ko suguba kɔnɔ an tuma an b'a ɲini Ala fɛ dabanani na Ala ka sugu ja gasikɛ ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'u ma a n'u ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen a ka butiki bi yɔrɔ o yɔrɔ an y'a fɔ aw ye an bɛ waati gɛlɛn min na i ko sisan a ye wuli a ka hôtesse ka butikiw sɛgɛrɛ panneau modèle bɛɛ panneau défachée a effacé a bɛɛ bɛ yen ka fara batterie lithium a kumaba fara fitininw kan ka i lafiya ka yelen don i ka so k'a sɔrɔ i ma wari caman bɔ ka tila ka sumaya baaraw n'o ye humidificateur chargeable k'olu suru i ka sɔngɔ damatɛmɛja la hôtesse ka butikiw don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔ a ja garisɛgɛ ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'u ma karamɔgɔ Fanɛ ɲininkali minnu tun b'an bolo ɲininkali fɔlɔ an ko nin ye fɛn dɔ de ye faden t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo n kɛn bɛ ka mɔgɔw kabakoya koyi fa t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo o ye fɛn jumɛn ye o ma jaabi n'Ala sɔnna a ma an b'o to an bolo an ka waatinin kɛ ni o ye ɲininkali filanan an y'o don baara kɔnɔ nin ye fɛn dɔ de ye n'i y'a bugɔ a b'a ta sara hali n'i yɛrɛ fa madama n'i y'ale kɔni bugɔ a b'a ta sara o ye fɛn jumɛn ye o jaabi la o ye bugurijɛ de ye bugurijɛ kelen kelen ni mɔgɔw b'a dɔn maa bɛɛ bugurijɛ bugɔ k'a nɔ t'i la wa o tɛ kɛ fiyewu tuma na n'i ye bugurijɛ bugɔ dɔrɔn a yɛrɛ fana b'a ta sara o y'o jaabi ye ni jaabi wɛrɛ b'a la min tɛ nin ye nin kɔni ye anw ka jaabi ye o tuma na an bɛ foli di bɛɛ ma ɲininkali wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen n'Ala sɔnna a ma waati wɛrɛw kɔnɔna na an bɛ n'o jaabi di karamɔgɔ Fanɛ le 22 mai 2026 le 27 mai o bɛ bɛn seliba ma an b'a ɲini Ala fɛ nin seliba in
ala ka a se an ɲɛna kɛnɛya na ka a musakaw nɔgɔya dutigi bɛɛ lajɛlen ala k'o k'a ka ala hinɛ kama solli ala rasulilahi fanɛ ala ka waati wɛrɛ jira an na merci beaucoup